L'Amérique ye kasoladen falen laɲini kɛ Rusi fɛ o sira kan u y'a yira k'a fɔ ko Rusiw ka trafiquant gɛlɛn Victor Bout n'a minɛlen bɛ u bolo a bɛna di Moscou ma yaasa u ka se ka l'Amérique sanfɛ celu musobangana Britney Griner an'u ka gundu baarakɛla Paul Whelan labila kɔsegin na. Rusi y'a yira k'a fɔ ko bɛn ma kɛ a la fɔlɔ. Démocrates ka wasaden Joe Biden ye laseli kɛ ni bali ka yɛlɛmali ko kura ye arabadon na k'a fɔ ko bɛnkan sɔrɔla u ni Chuck Schumer cɛ l'Amérique ka dolari nafolo miliyari 830 musakaw hakɛw sariya taliw kan. L'Amérique Sénat ye hakɛ sariyaw danatigɛ min bɛna dɛmɛba ladon foroba industrie la u ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a dolari 280 a mana latɛmɛ bɛna kɛ sababu ye ka sira da Chine jamana ɲɛ. L'Amérique Banque Centrale ye a yira k'a fɔ k'u ye dɔ b'u ka tɔnɔ na arabadon na yaasa ka dansigi kɛ gɛlɛyaba minnu bɛ kan ka bila sɔrɔmafɛnw kan la. Président Joe Biden labilala ka bɔ a ka tile 3 dɛnkɛrɛfɛli la dɔgɔtɔrɔ fɛ arabadon na a ka sɛgɛsɛgɛli siɲɛ 2 min ye a yira k'a fɔ ko Covid banakisɛ de ye a fari la.